Alors, nous allons commencer à les politologues de Bignon, très urgent. Maliens, nouvelle follow-follow, quand l'armée victoire bas de Kenya Fougué, où il est du coup repoussé. En nouvelle dobe non, au moment où ko CDAO devait faire que Nations Unies na, Maliens ont obéi comment il n'a pas ko CDAO, ko devait faire que Nations Unies na, ko kataka Mali ni Guinée convoqué, Mali ani la Guinée ko kolu convoqué. Ko lu teka ko olu be ka fanga mine chuka mine ku manda olu la te kosobe ko epis encore ko lu be ka bingani wolo ta ka nyesi population civile ma Mali ni be France ka complot di Mali une nouvelle sabana misro o e jumenye e France 24 RFI o magoroma ko magoronga faraka bula ha magorongo ko France 24 ni RFI ka e France défend galonga RFI ni France 24 ko aide Kolu tsekena tenche kakain ko Macron qui yere qui débrouille yere RFI et France 24 olu fana bora ka Macron jabi o beba mbolo ya ambetla ko kala bela jele mbola menyo fait Malien ambo de fois bela jena ko nambeta ambisi donc o rate men ko fe ka bala amena na armée victoire mun kebi Mali surasu ye victoire ba de kebi mesigaka Mali surasu ye jugu buntempi ayra ngina ka bidati fo bien vendredi 9 septembre 2022 Ambe Sigaga, bien vendredi 9 septembre 2022. Donc, on est datif pour un peu en retard. Donc, on y a fait malien d'un bela jelengena. Nouvelle douma mumbe bi. Quand y a fait bela jelengena. Et Ambe Sigaga. Bien vendredi 9 septembre 2022. Malien, nouvelle follow. On a arrêté boraka victoire bas de Kessissa. Djougou nana, on a sorti yu gauchi. Ou betunda circulation. Au Karanya Fougué tout de suite. Ou bien attaquer ou provoquer Fambé. Mais l'armée malienne tient bien. Bravo aux femmes. Bravo à l'armée malienne. Malien, nouvelle flambe kadi ni nouvelle pays. Ko grand pays et fenga toka borangono et Guinée présent Mamadou Doumbia kaye grand pays kaye ayake ambassadeur fenga ambassadeur Maroko fendo ka passeport diplomatique dama. Amba foko bravo. Au corps de ambassadeur mounou metaka du goula au tede. Il s'est qu'un ambassadeur de la musique ou faire quelque chose comme ça au dedans. Donc Malion, a une nouvelle flamme sur quoi CDAO debe faire quoi qu'a plenty de Mali contrôle là. CDAO de Guinée-Bissau président kat nga ataka irisu fait. C'est ça m'a fait un Francis sécurité. Oh quoi RFI fanako RFI ni France 24 pour ka kangarda makoroni ko tiens là ko makoronga isemba olusina. Ko RFI ni France 24 ko lute makoroga porte-parole ko makorome mu no fait ko lute se ko ke Malien aywa ko marché fona kera bi mokti ko muso de boraka marché mokti bi ko dombe ka mena kata kasola président Simi ma filangi ka justice système ngi ka changer ko mo ye marché ke mokti ko dombe ka mena kata kasola ko te kabla mo mine bay Alabam, mo marché la bide a vidéo be a mettre la kakala. Président Simi ko kadangé mais mo be ka dimika sisi ko robide. Ou mo mine ki donc kasola n'importe comment, c'est pas bon. Aji betede, jiji nyuma be programme nyuma be. Mais do be dimi abokele be do tala de ngo tien fo. Donc malien, armée et exploit mon kebi, meno boko ira ola. Ko CDAO be fait kata Nations Unies na ka plenty de Mali contrôle là. Aywa, France matla libide. Parce que Mali est plein de France contre la CEDEAO fana beta plein de Mali ni Guinée contre la. Et ni kabako ede. Donc on ko somba fo onyena ah France de. Ça dit que président Simi quoi ministre gain ka France gain abanga dugula wala bilay. Ala ali France ambassade a be fermé ou be fermé ku bege France projet au Orange Mali au Totalo a be fermé. Ali France wulu me Mali kona be plakata France. Vraiment parce que ou te na farana quoi. Te no ila de. Donc Malion anga malika armée victoire muga amena boko ira bela je lambe je kula je nyongo fe anga mali fintiki la ko ni bambachi ke wale tiki la mogo do karla nyona bi nyamfunke bi jumado ni obena septembre kalo kile konantoma samba fla ani mugani fla nege kaya tan sabate meneni sanga bina ni duruye femi mamad fatiki doye ni oelue bambachi ke wale tiki la mogo ye willa kana kubna free anga fintiki la kauka nyamfuge postu ya fanfe anga fintiki la kaw mabla tagiri dala olu koni wulila ninga ujo orola ka irani mgon nuna ka foko
fɔlɔ ko u ni sisan kɔni tɛ kelen ye sabula an ka mali kɛlɛkɛcɛw kɔni u wulila ni ka suru ni bamaci kɛwale tigilamɔgɔ ninnu kan fo a kɛra ni maajugu ninnu kɔnɔ ko jinɛ bɛ jama la an ka mali finitigilakaw kɔni y'u susu u m'a bila dagirinda la fɛn min ye bamaci kɛwale tigilamɔgɔ ninnu ye u kɔni y'a fisani sentigɛ ye fɛn min ye mali kɛlɛkɛcɛw ye u kɔni kalekan don k'u tɛ nin ko in dabila tan tɔ sabula ko fo ka taa ninnu sa u tɛna bi mɔgɔ minnu ka tuguni u dagayɔrɔ la ko a dan bɛ kɛ nin de an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali finitigilaka foyi ma jogi nin ko in na wa maa si ma sa nin ko in na fana wa mali kɛlɛkɛminan foyi ma tiɲɛ nin ko in na sabula u nana u boloko kɔrɔlen de don u nana ka na u ka muguciw kɛ an ka mali finitigilakaw wulila ka sentigɛ ta u nɔfɛ o tumana u ye fiɲɛ duruntu wa u bɛ ka ɲini fana n'u sɔrɔla an ka mali kɛlɛkɛcɛw ye min kɛ bamaci kɛwale tigilamɔgɔw la desikaw fɛ yen nɔ o ɲɔgɔnna de bɛ kɛ ninnu fɛnɛ la ni ala sɔnna a ma o de tun ye kunnafoni ye k'a da u tulo kan a balimakɛ mankan don professeur turamaga communication hakɛto bɛ nin kan balimaw baara banna pewu k'an ka sɔrɔsiw ye jahanama tasuma de sigi terrorisiw kun bi awa tesit talatayi dugu bɛ ko talatayi hali sisan mali armée b'a contrôle la dɛ tesit contrôle bɛ armée malienne bolo jusqu'à présent u bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ réseau sanfɛ a bɛɛ manamanakan di n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an b'a ɲini mali gouvernement fɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka fausse information bila nkalon k'a dabɔ a kama fili bɛ se ka na dɛ mais dɔw bɛ yen o tɛ transition fɛ donc kojugu o kojugu n'a bɛ mɔgɔw ja tigɛ u bɛ bɔ n'o kow de kuma bɛɛ u tɛ ko ɲuman bila dɛ k'a fɔ ko bi k'u ye ɲuman bila ko sini k'u ye filila o tɛ dɛ a dɔw sigilen bɛ dɔrɔn de dɔrɔn u k'a mɛn ko dɔ kɛra dɔrɔn mun ma ɲi mali yɛrɛ image ma u b'o bila u ka page sanfɛ an b'a ɲini sécurité d'état mɔgɔw fɛ k'u hakili to o mɔgɔ ninnu na c'est très important donc maliyɛnw an bɛna nouvelle filanan min yira sisan nɔ mali armée ye victoire ba de ta ko CEDEAO ko maliyɛnw a ye nin kuma lamɛn dɛ ko CEDEAO de ko k'ale bɛ plainte don mali contre la ani Guinée maliyɛnw mali ni Guinée k'u bɛna plainte don olu contre la mais yan'an ka se o niveau la an b'a ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a ka justice niveau lajɛ mɔgɔ bɛ ka tɔɲɔ justice ko la dɛ muso dɔw de wulila muso dun ka to ka marcher a maɲi fanga ma a ye nin message ci président Assimi ma muso ka to ka marcher a maɲi fanga ma an balima musolakaw de bɔra k'u marchera ko Mopti le vendredi 9 septembre les femmes de la ville sont sorties marcher du rond-point au gouvernorat pour demander la libération de leurs enfants, frères et frères incarcérés depuis plusieurs semaines. Muso de bɛ ka marche kɛ ko juge bɛ ka taga u denw minɛ k'u don kaso la ngalon kan a image filɛ mena yira aw bɛɛ lajɛlen na. Bon, président Assimi, ni ye musow de bɔlen ka marcher k'u tɔɔrɔla k'u tɔɲɛna k'u denw bɛ ka minɛ k'u don kaso la Bamako kelen tɛ dɛ bilahi président Assimi ni mi kɔlɔsi ni justice bi i ka fanga yi u bɛ ka se ka mɔgɔ la muruti fan bɛɛ mɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ni bɛ se a ye mɔgɔ bɛ ka minɛ manière sugu bɛɛ la mɔgɔ nufun bɛ ka minɛ manière sugu bɛɛ la bi a yɛrɛ ka musow ye o bɛ marche la dɛ donc k'a fɔ président Assimi ɲɛna i ka justice niveau lajɛ dɛ i ka loi électorale voter le plus vite possible i ka CNT la u ka fɛrɛ kɛ justice niveau la muso de filɛ ka bɔ k'u denw bɛ ka minɛ Mopti muso dun ka to ka marcher fanga la a maɲi fanga ma a tɛ fanga ma ɲuman ye dɛ président Assimi ko ka d'an ye CEDEAO kɛlen bɛ ka taa plainte de contre la France b'i kɔ i jugu ka ca côté bɛɛ la mali politicien minnu kan k'i dɛmɛ u kɛlen bɛ ka taa CNT fa u si tɛ ka bɔ bi k'a bɔ k'u bɛ mali dɛmɛ bi mali politicien bɛɛ kɛlen bɛ k'i makun an bɛ Nigeria président fo Nigeria président Goodluck Jonathan a ye délégation dɔ bila ka na Assimi voir bi ko transition taabolo ka ɲi CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na dɔw ye faamuyali kɛ mais u bɛ k'u tila fila ye dɛ u bɛɛ da bɛ fili kelen na dɛ ko CEDEAO bɛ fɛ ko ka taa plainte don mali contre la ani Guinée donc an bɛ tila k'o yɔrɔ fana kalan yan'an k'o yɔrɔ kɛ a ka lajɛ muso bɛ ka marcher cogo min na président Assimi i hakili to i ka fanga la dɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ. U denw de minɛna u dɔgɔninw de minɛna mɔgɔninfinw bɛ ka minɛ dɔrɔn k'u ka casier de judiciaire tiɲɛ ni justice in bolo a bɛɛ nana cɛ u bɛ ka mɔgɔw minɛ fan bɛɛ c'est pas bon vraiment n'a ma nin justice système changer
ben se kana mali ko na ngana nyogo negende donc même pas oro kuna o temene ko fe ka bala e ko RFI e kangarda makoronye de RFI e kangarda makoronye ko olute wuli ko ka mali kele de RFI ko kale ko makoro me fe ko lubla salama ko te makoro nga porte parole de aw na nga je ko la me nyogo fe. Ajouter ceci lors de son discours, nous devons beaucoup mieux utiliser le réseau France Média Monde, qui est absolument clé, qui doit être une force pour nous. Fin de citation, perfection. Rappelons aux auditeurs que France Média Monde, c'est RFI, France 24, mais aussi Monte Carlo Doualiya. Oui, ces propos ont provoqué une vive émotion au sein des rédactions du groupe. Non, Monsieur Macron, FMM n'est pas le porte-voix de l'Élysée, a réagi vendredi la SDJ, la Société des journalistes de RFI, dans un communiqué. Monsieur le Président, si les rédactions de RFI, France 24 et Monte Carlo Doualiya s'emploient sans relâche, avec conscience, à déconstruire les narratifs, à traquer les fake news d'où qu'elles viennent, écrivent les représentants de la rédaction, nos journalistes ne sont en aucun cas et ne seront jamais un outil au service de votre communication et de votre politique. Les antennes de FMM ne sont pas des médias d'État, comme ceux existant dans les pays cités lors de votre discours. Nous ne céderons jamais une once de notre indépendance. Fin de citation. Les élus de la SDJ de RFI disent ne pas pouvoir accepter de tels propos. À leurs yeux, je cite, ces phrases jettent soupçon et discrédit sur le travail de nos correspondants qui, aux quatre coins du monde, font face à une défiance grandissante. La SDJ de France 24 rappelle pour sa part que la chaîne n'est en aucun cas la voix officielle de la France. Elle est un média de service public, pas un média gouvernemental, ni un opérateur de la diplomatie d'influence. La Société des journalistes de France 24 souhaite ainsi se démarquer de cette vision exposée par l'exécutif. Il en va de notre crédibilité dans le monde, ajoutent les élus de la rédaction, de la sécurité de nos équipes sur le terrain et de notre avenir professionnel au sein d'un paysage audiovisuel international rude et très concurrentiel. Fin de citation. Mabana, RFI ko mais ça non. Kanya fo bela jelingena. RFI ni France 24 bora bela jelinga me. Donc Malien ni information yi bien vendredi 9 septembre 2022 a bela jele RFI ni France 24 kuma kame kolute Macron na mede kolute Macron na me ko Macron me fait ko lu utiliser di ko ka Mali kele kolute Mali kele de o yora temene ko fe amena do nga nouvelle anga étape sabana na sanno o jumengi anyate ni che photo la Umaru voilà CEDEAO président de ni Guinée-Bissau président ale de CEDEAO président ni ne wula kalibna plainte do Mali ni Guinée contre la Malien Jeune Afrique de Boraka appuyé à tête de hali 30 minutes quand. C'est là au président de Flakabe dans les New York y a non, Amérique y a, Nations Unies na. Koka plainte de Mali contre la. Koka wuli koka Mali convoqué, ko parce que ko innocent civil ou France beka kuma kele mon fode. Ko c'est là au ka wuli koka France dema ka barala. Mali on y a Mali aide. Mena article kala, au nanga je kala menyon fede. A besebene flan orola. Voilà. Aya la mou sebene be andai. Un sommet extraordinaire de la CEDEAO en vue sur la Guinée et le Mali. Ce sont nos frères de Jeune Afrique qui l'annoncent à l'initiative du président de la Guinée-Bissau, par ailleurs présent en exercice de la CEDEAO. Un sommet extraordinaire de l'organisation sous-régionale devra se tenir très prochainement à New York aux États-Unis, en marge de l'Assemblée générale des Nations Unies. Selon nos confrères, en raison de ce sommet, dont la tenue manifestement à Umaru Sissoko Embalo, son voyage à Moscou, initialement prévu le 21 septembre, a été repoussé de 6 jours. Pour l'heure, la date du sommet n'est pas encore précisée, mais l'Assemblée générale de l'ONU s'ouvre le 13 septembre. Malien, abela jele kumame. Akume fait kata Moscou flo irisi ou ka dugula. Parce que France ne veut qu'à CEDEAO utiliser ça comme Mali kele. C'est ça. Ou bien CEDEAO comment on appelle là, Ambalo, ou bien Ambalo blasan ka taka irisu fe. Ko ka ta négociation keni irisu ye, pour que tout irisu ka Mali toye, ou kutu sabo ke Mali la. Kaka nga taka Moscou de, kaka nga ta Moscou comme kayo e reporté folo, abe na New York ya. Donc CEDEAO de be ka campagne ke français bi, ka Mali ni Guinée kolu kele. Ou bien Guinée, ou bien ka Burkina, ou bien fait ka Burkina détaché ko wala. Mais au tas de dami ba fana be ka boni sram yenui. C'est ça. Ou le me kono ma wuli Mali ni lajine ko. Ko dami ba ko be tanto. Ko me ko Assimi ani Guinée présent. Ko lu klo jalendo. Ko lu te fe ka koto Macron tala. Ko Mali présent Assimi. Ko te Macron bonya de. Ko Guinée présent Mamadou Doumbia. Ko fana te Macron bonya.
Ko il faut que oluka la nation zinade. Ko ka kangar da Mali, ko ka kangar da la Guinée, ko fo oluka makoron bonyadi. Niya mana ko ide. Anga yoro la jede. Maintenant ça no yo mun sebe horo la Jeune Afrique mun sebe. Accompagner. Ay yoro la jede. Maintenant ça non. Ou bora ou yenu kuma de fo ça non. Ay yoro la jede, ou yoro du me fa horo la. La quasi-totalité des chefs de l'État considèrent qu'à la différence du Burkina Faso, selon le magazine panafricain, les dirigeants de la CEDEAO ne sont pas très contents de Maréchal Assimi et de Maréchal Mamadou Doumbia. C'est-à-dire, les dirigeants de la CEDEAO ne sont pas contents du Mali et de la Guinée. Ko kontanite Mali koro awa kontanite la Guinée koro aya la memu se menebe ande. Selon les magazines panafricains, les dirigeants de la CEDEAO ne sont pas contents du Mali et de la Guinée. À la différence du Burkina Faso, Paul Hanari Damiba. Dans l'un et l'autre, pas pour l'instant, la tendance est au retour des sanctions fortes, à confier une source. Comment faire que sanction de Wuli Touni? Ni Mali ma a to frashita la ko ka wuli ko ka nyagati bi Malika ko fo Malika to makoron kodi ay kuma to la mede ani jomaya yede anga kuma to la mesa. La quasi-totalité des chefs d'État considéraient qu'à la différence du Burkina Faso, les militaires au pouvoir à Bamako et à Conakry les ont suffisamment menés en bateau. Qu'on a bora Burkina présent, qu'on la Guinée présent, ani Mali présent, qu'on le teka ou la main yeredi. Ça veut dire que qu'on te céda au mogo, qu'on a straté mogo shila, qu'on veut ka koku qu'on fait, qu'on teka mogo shila mais. Assimi ani Mamadou Doumbia. Ayo comment il n'a m'aidé? Maintenant ça non. Certains vont jusqu'à souhaiter que ce soit agité de menaces d'un dépôt de plainte. D'un dépôt de plainte devant la Cour pénale internationale CPI pour les crimes commis contre les populations civiles, notamment au Mali et en Guinée, écrit encore Jeune Afrique. Non, ne Sarah, non, ne Sarah. Voilà, il crise bening amene sisa. Comme Mali surasu, ko lubeka civilu fara. Ko Guinée, ko ne mogam go kabe manifestation ke Guinée, ko Mamadou Doumbia be marfa tchola ko ko fara. Ko CEDEAO be fait, ka plainte de Mali contre là. Onina katla kata CPI la ko ka Assimi wele CPI la ko ka Mamadou Doumbia no Guinée président ko lu mo fla ko lu wele CPI la CPI Mali politicien aw be mi Mali politicien aw be oro jume aw de kanga wuli ka Assimi deme bi Mali on nga Assimi deme baraina wallahi barabe Assimi bulu ka fo Mali autorité de transition mo yé nous sommes de cœur avec eux ni amène pousser en bas pousser jusqu'au bout. Mais Mali politicien, Moussa Mara, mbita itoko mabi, Moussa Mara, jeune ina fose gutungara. Moussa Mara, de kunanga bo, Moussa Mara de folo kunanga boka Assimi souteni. Jeune de. Cheble draben ne chokoroba ou ya onyo famia. Parce que, au lieu, toi vous keleme kolu jateke. Mais Moussa Mara, génie. Boubou si c'est génie. Aou de kanga fra Assimi kambi. Aou de kanga wuli ka Assimi demebi. Mali politicien ba orojume. Asite ka bo abekara boboye. Abema kuna, asite ka kuma. Ko CEDEAO debe Mali plainte tege Mali contre la ko CPI la. CPI. Ko parce que quand meka crime ke. Francitara kanga dugu chi. Francitara kanga dugu ke tomboye. Mais olushima kuma de Aish. Ushima kuma de. C'est ça. CEDEAO debe wuli. CEDEAO ma wuli ka Mali defa. Mali perebu be Mali bolo ko Franci debe ka jadisu deme ka Mali kele. CEDEAO ma wuli ka Mali defa wala de. CEDEAO ko Mali gana plainte de France contre la ko France alabi. O CEDEAO kelen wula ko Mali ko beta plainte tige Mali contre la. Guinée Bissau président Umaru Sissoko ko lu beta plainte tige Mali contre la CPI la. Ko Assimi be ka mogo fara. Ne ma fa ina ngo makorona ka mogo ye nyonye munke ngo bena galon tige ka ndora mogo. O bena galon tige ka ndora Assimi la. O bena taka sanno be nyonyo dabene sanno. Iba e clé flyna aya remarquer drom. Ou bien ta face commune c'est ça non. Quand ta faux témoin que ça non. Quand faux témoin qu'on nous crée ça non. Quand tout blanc quand ta témoin c'est que Mali contrôle là. Comme Mali sera sous te dover là. Comme quand ta civil ou de fara. Et CEDEAO et ma Mali demain. Père vous Mali bolo. Comme ma coronie terrorisé. CEDEAO ma Mali demain là de. Si ça CEDEAO
CEDEAO de be wuli bi. CEDEAO de be wuli bi. Kale beta plainte tige Mali contre la kobe ka population civile ou sege. Koube plainte tige Guinée contre la. Ces pays là ani fena. Wala mone be ngane farabi. Mali jeunesse ou anan tege di nyogoma. Mamadi Doumbia bora bi. Mamadi Doumbia kodo kebi aye Mamadi Doumbia fou. Mamadi Doumbia bora grand pays. Aye passeport diplomatique de takati grand pays ma. Aye la dje Mamadi Doumbia. C'est un bon président. Le président guinéen, merci beaucoup. Konyavo malien de bela djelengena. Donc malien aye ni vidéo partager faut Assimi Pochi kono. Guinée présent, ani Mali présent, ko CEDEAO be fait koule ces pays là de. Mais au CEDEAO kelema Mali demain. Domina Mali boran prévouillé. Ka foko farasi des terroristes. Bien vendredi 9 septembre 2022. Malien bela djeli gakli tourna. Ko Guinée présent Mamadou Doumbia, ka passeport diplomatique du grand pays ma, ka tla ka nommé comme ambassadeur. A photo flène ma yaorola abela djeli kaladje. Donc anyabala grand pays flène anaka passeport diplomatique jolé flène ani Mamadou Doumbia. Donc malien ama ngini Assimi fait kati 24 Gandhi malien Damangile Jawara Amara Sila Jiri chercheur ananga jeni to fefembe non uku wole Assimi fana ku wole anuka photo nu ta souvent kadine quoi nene Assimi ni Damangile Jawara ni kati 24 ni fenge Gandhi malien nu olu anga démissionu ni président ato iga gerega jeunesse là c'est très bon ima Mamadou Doumbia ni grand PB ka photo ta donc olu fenu ka souvent quoi Ani Assimi ma ke souvent a krefe mo nu ngato ka ke c'est bon quoi on est ka conseil ni Assimi ambiko anga do fana biye ka fotranso mo ngena aye sra kura minta malion ta lo bla fo ka dien wuli awambe nyogomulo fo dien fo lahara aw kana yere kile peuple ba ko mais Mali politicien awene jigila tike bi ni dafa jugu me ka ke Mali contre la aw shite ka kuma ani ne jigila tike bi de malion information mo kuma mbolo ka fo o de nié akanto nyogonye ka tla ka fo tuguni ko Assimi présent Assimi ki aklito aka activiste ou la magorombe na réseau do sigi sanno pour défendre la France Assimi ika video manu ngerela iku keiteri wala nebe ki sauver bi makoron ko video manu nebe kale ka fanga ko video manu be ka France goya be kale fara be na video manu kro glan donc Assimi ala ye cadeau de ciel dima ika démissionnu munu me malla Amara Sila Jiri chercheur Gandhi malien kati 24 Damangile Jawara ano jeune chama ubu gere la inu ka baraka nyogo fe inu ka nyogonye c'est bon o kan kadine donc o nyafa bela jelengena anye équipe di ambe kambolo di nyogoma o de kundo akambe